kana sigi an ka nin jɛmukan dumanba in kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ an faso ye ni o ye Mali ye. Ala ka Mali bɔ nin situation in kɔnɔna la. Ala ka na ni sababu ɲuman ye maliden bɛ lafiya sababu min kɔnɔna na. Ala ka na ni o ye Mali kɔnɔna la ka se ka maracogo ɲuman sira don marabaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. Ala ka hɛrɛ kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. An ka jibila baara kɛbagaw an ka foli bɛ u ye. Labɛn bɛɛ lajɛlen sigira sen kan studio Bamidaw kɔnɔna na. Jama dafalen bɛ yan i n'a fɔ ladalako la. Amadou El Konare, Isa Kaba Sidibe, Fanta Tomota. An bɛna don aw ka kibaruyaw kɔnɔna la sisan. Aw ka kunnasiri nin ye dankaritɔla ye o la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila. Baro ja o ye baro ɲɔgɔn tigɛ ye. Amadou El Konare ale bɛ kumaso kɔnɔ yan nɔ. Monsieur le Président, une sɔgɔma. Une minute, je signe les dossiers. Somɔgɔw bɛ di? Les dossiers brûlants d'abord. An bɛ ka jamanakuntigi kɔrɔ. Kɔrɔ baasi t'i la. Somɔgɔw bɛ di? An bɛ Ala fo. An ɲɛ kun famani ma. Kosɛbɛ. Baasi t'i la. Baasi tɛ n na. Kɛnɛya tagabolo. An bɛ Ala fo ka Ala barika da. Dieu merci. A bɛ cogo di? A kuma bɛ caya bi dɛ. Sabula nin y'a kalo 6 ye, a tɛ kalo 6 bɔ. An ye chemise san ka bonya kɛ k'a di maa min ma a bɛ maa 7 ma o bɛɛ banna la o kuma ne yɛrɛ seginna sa k'a ta. An y'a di gendarmerie directeur fɔlɔ ma o ko Alpha Condé chemise don o ma sɔn. Mais e yɛrɛ b'a dɔn Amadou an y'a sɔrɔ kabala cɛncɛn ka tiɲɛ na e b'a dɔn ko ni chemise in tɛ DG Bɛrɛmata ye e de Bɛrɛmata don nka n'i y'a sirila ka na di e ma e ko ko coup d'état kɛra dɔ la o y'a sɔrɔ la ni chemise ɲɔgɔnna bɛ o la exactement e filɛ ka muruti o ko la. An y'a di fila Musa Mɛnkɔrɔ Jakite o banna la a mɛnna o fɛ yen o y'a di an bɔra yen an taara di k'a di fo a seginna sa bɛɛ banna la walasa bonya kana to ne yɛrɛ y'a ta ka taa a bɛɛ elle ni mun ye sisan ka na sigi ni a ye. I parla. O kuma a ma kɛ min ye sa komi ne jɛna fanga kɔ ne bɛ opérateur économique ya la sisan ne bɛ se k'a dɔn. Baasi tɛ en tout cas a ɲɛna bisimila. Kɔri baasi t'i la. Mais Ala tanu. Sɔni. Ni kuma bi je suis le président. Président ayi jamanakuntigi kɔrɔ. Ayi dɛ. A bɛ fɔ ten tɔ de. An bɛ dossier signé la don o don ko jamanakuntigi kɔrɔ. Mais sɔn ma ko coup d'état kɛra la ou bien. Sɔn ma dɔrɔn Amadu. An ka don. Sɔni i ni kanubagaw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kan. O la bi jumadonya in na an ka kunnafoniyaw bɛna tali kɛ minnu kan bakurubaw olu filɛ. Anw ka bidon kumasen walawalali bɛna kɛ aw ye min kan Isa Kaba Sidibe fɛ o de ye médiation ye i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama ni t'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka nin kumasen ta ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye o la bi Isa Kaba bɛna da don a kunkun n'a ɲɛɲɛ na kun min na an seginna ka na ni a ye tuguni bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ. I n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama jumadonyaw fɛ ani kojugu kɛlɛbaga maa ɲɛma bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ni o ye Bamanan Kulibali ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli la waleya min kuma wulilen don ni wagati laban in kɔnɔna la diɲɛ kurukara yɛrɛ kɔnɔna la ni o bɛ Dubayi ko affaire ko fɔ ale bɛna a da don la bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ. Basaro Hayidara ale anw ka bidon baara ɲɔgɔn welelen ye an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka a hakilina di an ma fɛn min bɛ tali kɛ sigikafɔ ni cɛ labɛn o min laɲinina Togo jamanakuntigi fɛ o ka se k'o kɛ Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛla la ale bɛna hakilina di an ma o ko kana la. O kɛrɛfɛ Sori Ibrahim Diallo bɛ bisimila tan ka segin kibaruyaw olu kan an ka don fɔli duman o bɛ o kɛrɛfɛ kɛnɛya kunnafoni fɛn min bɛ tali kɛ Jeka Optique maaw la olu na bisimila bi Jibi Jalo ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye bɛɛ ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ Alexis Kalambiri ko ale ma sɔn a ma sɔn laseliw ma o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bi dakuruɲɛ kelen na aw bɛ deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la a bɛɛ bɛ lase aw ma bi bonya ani karama kɔnɔna la ko bɛɛ k'i bisimila wagati bolo dacogo filɛ nin wagati ale bolo dajogo filɛ ni an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛ na to ka tigɛ kaba la bi tile journée kɔnɔna la wagati ani wagati fɛn bɛ tali kɛ samiyafɛ fiɲɛ la o bɛ na ci Buguni Sikaso ani Kucala Mali fantɔw fɛ tilemafɛ fiɲɛ bɛ na ci a fiɲɛ fanga o tɛ nana bonya kosɛbɛ an ka kɔrɔ marabolo ka fara camancɛ marabolo kan bi ko olu ka yɔrɔjan filɛli gɛlɛya mangani bɛ don a la sababuya ye gɔngɔn bulo yɔrɔjan filɛli min ko don a bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔgɔnko la ni o bɔra la Mali fantɔw fɛ gɛlɛya foyi tɛ nana don yɔrɔjan filɛli la ko bi tilega in na funteni hakɛyaw a bɛ yɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ kunun ta kan o la kayikaw fɛ yen nɔ bi olu ka funteni hakɛya o bɛ yɛlɛn ka t'i jɔ degere 45 la Kulikoro 43 Sikaso degere 41 Segu 43 Mopti 43 Tombouctou
binani ani fila, Gao degere binani ani saba, Kidal binani ani kele, Menaka binani ani saba, Taudeni degere bisaba ani kononton, Buguni ani Kuchala bi olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ degere binani ani fila ye. Kita ka fara Nyoro kan ani Nara olu ta bɛ kɛ degere binani ani saba ye. Douanzan olu ta bɛ kɛ binani ani fila ye. San degere binani ani saba, Banyangara binani ani fila, Joila binani ani saba, Gourmara Rouge degere binani ani fila. Bamako district kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛna tigɛ kaba la, fɛn bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bɛna ci, a fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ, gɛlɛya foyi tɛ nana don bi yɔrɔ jan filɛlu la. Bi finteni hakɛya tilega in na o bɛ kɛ degere binani ani fila ye. Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 10 ye, tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 40 ani 6 ye. Ni wagati bolo da cogo ye bi juma sɔgɔma k'a di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma, ko ala ka juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma. Ni anw dontɔ ye kunnafoniyaw kɔnɔna la, don kibaru ale dayɛlɛ wagati sera. Amadu kanubagaw kɔrɔtɔlen do b'a fɛ k'a dɔn yalima kibaruya jumɛn bɛ an ka jamana kunkan ni wagati laban ninnu kɔnɔna la. Tabarikala an bɛna nɛn don a la, an y'a fɔ ten Fanta Tumota yanni an ka taa ɲɛfɛ. Kunungo min ye an ka musokɔrɔba ni o ye Gao gouverneur général Musa Traoré, musokɔrɔba ale kɔni tayana ni o ye madame Jɛnɛba Traoré, min ye k'a dɔn ala ye a ka kalifa minɛ a la, suturalu kɔni kɛra kunungo Lazara waati Bamako ye. An bɛ dugawu dɔw kɛ badabada dali ka se ka nɔgɔya an ka musokɔrɔba ye. Kibaruyaw bakurubaw bɛna tali kɛ. Mali y'a jigi sɛmɛ Togo la bi waasa olu ka se ka kɛ kuma ɲɔgɔnya ninnu don kura ye, laɲini kura minnu bɛ Mali bolo ka ɲɛsin CEDEAO ma waasa gɛlɛya ka dɔgɔ. An bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na. Don kibaru ale kɛnɛ kan na logements sociaux ko kuma kunna an da sera a ma ko maa dɔw kɔni gouvernement ko kuma ka bɔ a kɔnɔ, baaraw yɛrɛ daminɛna ka ban. An bɛna ɲɛfɔli fana kɛ o ko ɲɛw kan bi sɔgɔmada in na. Sadani nɔ an ka don kibaru ale kɛnɛ kan na ka fara o kan fana ka aw ladɔnniya k'a fɔ commune 6 k'a dɔn kiiriko min tun bɛ yen mairie kunkan jaabi ko kura dɔw bɔra a ko kɔnɔ tuguni. An bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ. Ninnu ye an sinsin bere ye. An bɛna minnu kɔnɔ ko bɛɛ walawala aw ye, mun yɛrɛ bɛna lase aw ma ne fɛ. A kibaruyaw bɛɛ labɛnna Zakariyaw fɔ n b'a fɛ. Ayi aw bisimila, an bɛna don kibaru kɔnɔ. Ci a y'aw bisimila. An y'a fɔ tentɔ min bɛ tali kɛ renouveau matin a bɛ lamɛn Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ Bamako yan nɔ, sigidaw ni quartiers ni commune minnu bɛ yan ka bɔ yan ka don an ka marabolo kɔnɔ n'o ye région ye, min ye cercle kɔnɔna la, yɛrɛmarakafo kɔnɔ, duguw kɔnɔ, i k'a dɔn bugudaw kɔnɔna la. Ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔgɔ anw na sagan ani a ka waati bɛɛ waasa ka se ka o kibaruya k'a dɔn gɛlɛyaw bɛ ka ca baaraw kɔnɔ, nka o bɛɛ n'a ta cɛsiriw bɛ kɛ waasa maa o maa ye kunnafonidila ye Mali la, lamɛnnikɛlaw bɛ se ka kibaruya ɲumanw sɔrɔ k'u to sigiyɔrɔw la cogoya min na. Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ sigi gɛlɛyara kosɛbɛ. A ma sɔrɔla k'a fɔ yetaw tɛ kelen ye yɔrɔ dɔw la. CEDEAO b'a fɛ Mali fanga ka bila cogo min na n'a ka taa cogo min na. Mali jamana faamaw y'a yira n'o kɛra a tɛna kɛ ɲuman ye anw ka jamana ma waati nataw kɔnɔ. An kɔni m'a fɛ waati sera sa ko dɔ kɛra jajiri fasa la, yɛlɛma ka don ko caman na anw ka jamana kɔnɔ. O kama jamana faamaw yɛrɛ ka yeli kɔnɔ u mago bɛ waati min na waasa jamana bɛ se ka bɛrɛbɛn ka gili kuraw don ka bɛn ni i k'a dɔn jamana ɲɛmaa kura dɔw ɲɛ. O kana na kɛ don o don an sen bɛ karaka kura rɔ min bɛ jamana mara ta ɲɛ o gɛlɛya. O kɛlen don sababu ye ka ɲɔgɔn faamuyabaliya na Mali ni CEDEAO ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya. O kama Mali jamana kuntigi Asimi Goita u y'u jigi bi minisiri damadɔ kan olu ka taa Togo kaw fɛ yen waasa ka se ka taa an jigiya sɛmɛ Togo jamana faama na. A ma sɔrɔla k'a fɔ teriya ni jɛɲɔgɔnya jɔnjɔn bɛ Mali jamana faamaw ni Togo masakɛ ni o ye Fɔr Ɲasinpe ye. A ko kana na an ka kibaruya ɲininaw n'o ye Ema Fifa mɛn ninnu na ale ye kuma di Alex Kalampiri ma ale ka se ka ɲɛfɔli dɔw k'an ɲa ko k'an ka lamɛn. Togo ka tugu kabini an ka gɛlɛya daminɛ na jamana fila de bɛ yen minnu faamaw tun b'a la k'an dɛmɛ. A fɔlɔ ye Togo ye, a filanan tun ye Guinée Bissau ye. Nka Guinée Bissau président kabini o taara munumunu Faransi ka segin o y'a dayɛlɛ ma. Nka Togo président kɔni ale tora ka an dɛmɛ. An ka mɔgɔ taara nɔfɛ walasa a bɛ se k'an dɛmɛ an ka bɔ an ka gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na.
a bɛ se k'an dɛmɛ CEDEAO ta fan fɛ, a bɛ se k'an dɛmɛ sira caman fɛ. N'i y'a jateminɛ Mali la yan nɔ mɔgɔw kɔnna ka kuma ko an ka sira tɛ CEDEAO la, an ka sira tɛ communauté internationale la, an yɛrɛ b'an yɛrɛ bɔ. Bi cɛn bala ka na bangi ani ɲɔgɔn cɛ. O cɛn mun ye k'a fɔ ko maa si tɛ se ka balo yɛrɛ la bi, ko bɛɛ sirin bɛ ɲɔgɔn na. Olu kosɔn fo mɔgɔ ka sɔrɔ min bɛ se ka da don ni ɲɔgɔn cɛ walasa mɔgɔw ka segin u kɔ ani ko caman ka dabila, gɛlɛya ka bɔ an kan. CEDEAO ko kalo 16 an ko san 2 u cɛ man jan. CEDEAO kalo 16 fɔ, Union africaine ko ni CEDEAO ye min fɔ u b'o kɔ, Union européenne k'u b'o kɔ, hali Nations Unies y'a fɔ k'u b'o kɔ. Donc kalo 16 ani kalo 22 a cɛ man jan. Ni hakili la ni sigikafɔ kɛra, dɔ bɛ se ka sɔrɔ min bɛ se ka to u bɛ se k'u kɔ wali an bɛ se k'an kɔ, nka an ka bɛn fɛn dɔ la, bɛɛ k'i dalakan bato walasa an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ. Alexis Kalambiri Reno don kibaru kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten dɛmɛ soko kunkan logement sociaux kabi kunungo an da b'a kɔnɔ totora tɔ ka guwan k'a ladɔnniya k'a fɔ i k'a dɔn dɛmɛ so ninnu bolofara filanan minnu dili baaraw ni kuma ciyara ko a sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ so 1993 ani 3 don y'a sɔrɔ maa caman bɛ a yira la k'a fɔ olu fɛ ko so 2218 minisiriso min yɛrɛ ɲɛsinnen don duguba ni i k'a dɔn dugukolo ko ni soko ko ɲɛw ma ale y'a yira k'a fɔ ko o sɛbɛn ninnu hakɛ ninnu cɛ ma ko maa 225 bɔɲanko bɛ yen minnu bɛ yen ni jateminɛ y'a yira k'a fɔ olu tun tɛ sira jɛlen fɛ sɛbɛn karatulen ni sɛbɛn lankolon tun bɛ olu kɔni bolo ko o kɔni sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'o bɛɛ lajɛlen baasi ni k'o bɔ a ko kɔnɔna la. Aminata Bajo Kone. Ni minisiri min ɲɛsilen bɛ soko koɲɛw ma ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra maa minnu ɲɛsilen bɛ logement sociaux dili ma olu fɛ, o b'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn ninnu bolonɔ bilala OMH yɛrɛ ka baarakɛlaw de fɛ. Sɛbɛn dara baarakɛla 2 kan ni k'u bila ka taa kaso la, nka kelen ɲamatununnen don fɔlɔ. O sɛbɛn ninnu yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko logement sociaux ninnu dira kunfɔlɔ de fɛ n'o yɛrɛ sɛbɛn bɔra san 2019 la, nka maa ninnu tɔgɔma ye o la. Maa 187 bɛ o lahalaya kɔnɔ ka kɛɲɛ ni minisiri ka fɔli ye. A b'a yira k'a fɔ fana ko baara dɔw bɛ sen na walasa maa minnu ye logement sociaux sɔrɔ ka sɔrɔ sariya ka sira tɛ k'olu kɛ. O de bɛ siɲɛ 2nan so dibaliya kun fɔ. So minnu kun kan ka di siɲɛ 2nan la, o tun ye so 2,218 ye. O nani yɛrɛ sɔrɔ so 1,930 la. Minisiri b'a yira k'a fɔ ko so dɔw labanbali don. Aminata Bacho Kone Renouveau don kibaru kɔnɔ ko kungana na jɛkulu minnu sigira k'a fɔ ko olu ye logement sociaux sɔrɔbaw kɔkɔrɔ donbaw ye olu ka maa ɲɛma ni o ye Burama Gimbala Sibi ale y'a yira ko minisiri ka nin kuma ninnu tɛ kuma sababa ye ko maa tɛ se ka kala turu u rɔ sabula ko minisiri y'a yirali mun kɛ k'a fɔ ko fiɲɛ dɔ tun bɛ logement sociaux sɔrɔbaw la ko ale kɔni bɛ o galontigiya an bɛ donni min na ale ma sɔn hakilina ma an bɛ donni min na i ko bi a yɛrɛ ye ɲɛfɔli minnu kɛ Umaru Koyita ka kuma galama la an k'a lajɛ. Ko maa dɔw bɛ logement sociaux kɔnɔna la maa mun ma yamaruya ka don logement sociaux ninnu kɔnɔna la o communiqué kɛlen an mun ye jama ka laselibaga ni jama ka lafasabagaw ye an wulila ka ko in sɛgɛsɛgɛ. An ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la an ye mun ye an y'a ye k'a fɔ maa mun n'u bɛ logement sociaux kɔnɔna la sariya sɛbɛn b'u bolo sariya sɛbɛn mun b'u yamaruya ka don logement sociaux ninnu kɔnɔ sariya sɛbɛn min b'a fɔ ko logement sociaux ye u ta ye. An y'a ye k'a fɔ notification b'u bolo, an y'a ye k'a fɔ u ka contrat de location vente b'u bolo, an y'a ye k'a fɔ récépissé b'u bolo maa mun yamaruyalen don ka récépissé in signé olu bɛɛ y'a signé. An bɛ mun de ɲini minisiriso fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a ɲini u fɛ ni a y'a sɔrɔ fili bɛ nin baara in kɔnɔna la u k'a lajɛ office malien de l'habitat mɔgɔ mun ni olu yamaruyalen don ka logement sociaux la kɔlɔsi voire n'olu bilalen don logement sociaux baaraw kama u k'u jija ka wuli ka nin ko in ɲɛɲini. N'i y'a ta k'a lajɛ logement sociaux yɛrɛ maa mun b'a ɲini fɔlɔ o maa caman bɛ yen olu bɛ logement sociaux ɲini k'a sɔrɔ u mago t'a la
o ma caman be u be logement social ɲini logement social sɔrɔlen kɔfɛ u fɛ sariya min bɛ fɔ k'u k'o bato u tɛ sariya in kelen bato département bɛ ka tila tuguni ka logement social gardelen to u bolo u to se du maliyɛnw ma an ma se k'o yɔrɔ in faamuya mais n y'o de fɔ kuma la tiɲɛ tɛ ban dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fili ka da i ka hakilina kan an kɔni an ka lakɔlɔsili la ministre ye kuma min fɔ par rapport à la liste et réellement a ma réponse jɔnjɔn di journaliste ma sanga bisaba ni saba o bɛ sankaw fɛ colonel Usumani Sangare o y'olu ka marabolo ɲɛma ye waati kelen bɛ Kulikoro a bɛ Kayi o bɛ Katikaw olu fɛ yen nɔ o b'an lata commune 6 ale kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ ko Mali Kiri Cour suprême ale ye jaabi dɔw bɔ ka bi kunungo jaabi min bɛ yen ne a y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma ka don commune 6 maire ko la o maire bɛ n'o ye Boubacar Keita ye ko ka yɛlɛma don ka maire o kɔni n'an bɛ donni min na i ko bi maa minnu bɛ yen n'o ye Masuruyana maaw ye olu fana ye ɲɛfɔli dɔw k'a kan a yɛrɛ ka fɔ la ko a yɛrɛ hakili sigilen don i ko ŋɔmirala mɔden ninnu ye kumaw ye minnu jaabi hakilinaw bɔra ka bi kunungo Yusuf Kulubali ale yɛrɛ fana bɛ commune 6 la a bɛ ɲɛfɔli dɔw k'an y'a ko kan Mali Cour suprême section administrative ale kɔni y'a ka jaabi di bi alamisa mais kalo tile 5 san 2020 ka ɲɛsin kiri min kun bɛ commune 6 mairie kun kan min sen fɛ u y'a yira k'a fɔ k'u sɔnna Adama Sanogo ale ye wele min kɛ o ma ka tila k'a yira k'a fɔ k'a ka laɲini k'o sinsilen don n'o bi tali kɛ Bamako tribunal administratif ale ye kiri min kɛ février kalo tile 18 san 2020 walasa u ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ segi kelen ni kiri ka tuguni Cour suprême section administrative ale kɔni ye Bamako gouverneur kun ye lettre min bɔ mais kalo tile 14 san 2020 k'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a sababuya kɛ a bi dantɛmɛ fanga min di ye u y'a yira k'a fɔ ko Boubacar Keita ko ale kɛwale y'a bɔ Bamako sigida 6nan maire la u tilala k'a lakodɔn tuguni ko Wasa Samake n'ale yɛrɛ kun ye maa sabanan ye URD ka lisi ka k'o ye walan sɛmɛ ka kɛɲɛ n'o waleyaw ye u y'a laɲini Bamako gouverneur fɛ a ka fɛɛrɛw bila sen ka walasa siya ka kone n'ale yɛrɛ kun ye maa 4nan ye URD ka lisi ka u ka sigi Bamako sigida 6nan maire la ka kɛɲɛ ni sariya gafe min bi yɛrɛmarakafo kun kan o sariyaden 50nan ye nin kiri jaabi min filɛ maire min bi Bamako sigida 6nan kunna a kɔni ma ale bɔ a togo la Boubacar Keita sabula an bɛ ka kuma ale de kan ale y'a yira k'a fɔ ko ale na laɲini kɛ walasa sagi ka kɛ nin kiri kan k'a sababuya kɛ ko kiri jaabi min bɔlen filɛ k'o tɛ se ka waleya o la an b'an tulo mada ka nin ko in tɔ kɔnɔ sa Yusuf Kulubali n'an bɔra yan an bɛ taa waribɔ tigilamɔgɔw fan fɛ ni o ye banki ye banki min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko banki Atlantique min ye olu ka ko ɲɛnabɔ ni ko latigɛ jɛkulu maaw kɔni ye u ka jigiya minɛ ta ka da Mali funɛnkɛni dɔ kan n'o ye Musa Ture ye ale ka se ka kɛ nin banki kofɔta in ma ɲɛmaaya an bɛ donni min na i ko bi banki Atlantique kɔni i k'a dɔn kibaruya minnu sɔrɔla bataki senfɛ minnu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ a ɲɛma kɔni kɛra Mali den funɛnkɛni ye min tɔgɔ ye Musa Ture ye Jara ale b'a ɲɛfɔ an ye ka sɔrɔ fɔlɔ directeur général ka dangan n'o ye Habib Bledu ye ale yɛrɛ tun ye Musa Ture nɔ labila ni jɔyɔrɔ in na walasa ka baara wɛrɛ kɛ ni jɛkulu in kɔnɔna la nin directeur kura in ale kɔni ye dɔnniya caman sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ banki baaraw la ani banki baarakɛlaw ka kunkanko kibaruya la nin baara ninnu kɛra a fɛ san 16 kɔnɔna la Mali la ale kɔni nana jɛkulu in kɔnɔna la san 2006 kɔnɔ a yɛrɛ ye jɔyɔrɔ caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ entreprise baw ko fɔ responsable clientèle particulier fo ka taa se réseau ma k'a yira k'a fɔ ko Musa Ture tun ye maa ye maa min ye kalan kɛ Amérique jamana kɔnɔna la n'o yɛrɛ kɛra sababu ye a ka diplôme sɔrɔ n'o ye MBA ye ani fana a ye kalan kɛ Sénégal jamana kɔnɔna la n'a sera ka diplôme sɔrɔ n'o ye Sem Gabi ye n'o yɛrɛ yamariyalen don farafina camancɛ warimaraso ye BCAO ka kɛɲɛ ni u ka bolodiɲɔgɔnma ye HEC fɛ n'ale bɛ Faransi kɔnɔna la hakilina jigila u kɔni ye u ka laadala lajɛrɛw kɛ ye conseil d'administration ye n'o yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ Monsieur Kamal Mogdad bolo n'ale ye directeur général ye BCP la sanga 37 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 sanfɛ Segu o bɛ ɲɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ kɔlɔn kɔnɔ nin waati n'a yɛrɛ fana matrɔni minnu bɛ yen ani ka taa se fɔ ɲɔnɔ ani i k'a dɔn a kɛrɛfɛduguw bɛɛ ma o b'an sɛnsɛn ka don jamana cɛmancɛ bolo fɛ Korokaw olu fɛ yen nɔ ko lakanabaliya ɲɔ b'a la ka ɲa kura ye yɔrɔ dɔw la ko min bɛ tali kɛ tarata don la maa ba ma ci tiɲɛnikɛla dɔw kɔni nana dugu min bɛ yen ni o ye Omo ye Bondo yɛrɛmarakafo kɔnɔ tasuma don olu ka lɔgɔliso ɲɛmayaso
muso kɔni na min kɔni kɛra sababu ye ka tiɲɛni don sa sɛbɛnfura kow ni fɛn wɛrɛw la ma ni ma to a ko da la ko bamanciw kɔni kɛlen kɔ ka tasuma don lɔgɔli la yen nɔ kow kɔni ye ta don ka tɛmɛ ni u yɛrɛ ye nin waati in na min ye kibaruya ta ko fɔlɔ Fanta Tumota an y'o kɔni koro k'o bɛɛ nin cogoyanin in kɔni na a y'a ni an ka teliya k'an sɛnsɛn ka se Sori Ibrahima Jalo min ye Fereke Banjugu ale ma. O sanga kelen kɔnɔna la Makan Jakite Makenzi ka yamaruya kɔnɔ ani Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sisan bi jumadonya in na tan ka segin bɛ lahalaya min kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ an ka sirabaw yɛrɛ cogoyaw bɛ cogoya min na Sori ka jateminɛw bolila fɛn minnu kan an tɛ ɲinɛ cogoya si la Anazer ka bilasiralikanw kɔ sɔni ani Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ.